Amina kuma feminga oyanga dugu sirabako ye. Bamako Mali ananga marabolo bela jilen konnana taninga segi bara mun bɛ kɛ n'o ye donitalaw ye n'o ye mobilibatigiw ye n'o ye karitigiw ye n'o ye ali maa minnu bɛ ten n'u yɛrɛ tɔgɔla mobili bɛ u bolo bɛɛ lajɛlen bɛnna min ka kɛba k'an ka poste de contrôle ko k'a ko sɛgɛsɛgɛ nin waati laban in na bingali minnu bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na bamanansiwale jɔ wale kɛbaw ka waleya minnu kɛ duguden caman ko fura bɛ se ka sɔrɔ a la sɔnɔgɔya bɛ se ka sɔrɔ a la n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bilalen don poste de contrôle la kɛba n'u bɛ ka baara kɛ a ɲɛ 40 ma maa caman y'a jira k'a fɔ hali don min muguci kɛra olu dɔw tun bɛ ka bɔ Dakarikaw fɛ yen ka na Mali kɔnɔna na u selen Mali kɔnɔ maaw bɛ ka jɔrɔ u yɛrɛ ka lakana na maaw bɛ ka jɔrɔ u yɛrɛ taacogo la o bɛɛ la min y'an ka poste dɔw ye olu bɛ ka baara minnu kɛ u ma taa olu jimi sira fɛ wolomasiri tabaw n'o ye sɔrɔdasiw ye olu ka wulikajɔ n'u ka baara min bɛ sen na jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko se ka dɔ fara o kan o ka se ka ɲɛ olu bolo o ka se ka fisaya olu bolo kɛba k'an kana ɲɛ pa poste de contrôle kunna duguden minnu ye nin fɔ u ko bi an ka jamana kɔnɔ min la kɔlɔsilen don kosɛbɛ o ye k'a fɔ poste ninnu yɛrɛ fɔlɔ kɛba minan ɲɛnɛma min bɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ minan min bɛ kɛ ka mobili yɛrɛ lajɛ fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ ka sigi sen kan yaasa ka se ka mɔgɔ yɛrɛ dɔn k'i dɔnkala kari ko o minanw tɛ u bolo ɲɛ jɔli ani ka don ka fɛnw kɔrɔta ko o fana o tɛ ka se ka kɛ ka se a dan na mobili caman bɛ don ka bɔ an ka jamana kɔnɔnaw la ka bɔ jamana wɛrɛw kɔnɔna na ka na maa tɛ se maa ma maa ti maa labɔ fɛɛrɛ foyi tɛ sigi sen kan min b'a to olu bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ anw dun bɛ kɛlɛ min na bi taa ni ka segin a barika ka bon a la kosɛbɛ togodaw la duguw kɔnɔna na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baara la kɛba maaw ye mun la kɔlɔsi o ye k'a fɔ laada la poste minnu b'an ka jamana kɔnɔ ale ni wulikajɔ min bɛ sen na bi bamananjɔ ni wale kɛbaw bolo u kan ka jateminɛ kɛ ka kɔlɔsili kɛ a ko la sabula bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na bamananciwale ni wale kɛbaw u bɛ ka degun caman ta ka ɲɛsin an ka dugudenw ma o waati kelen fana kɔnɔna na dugudenw yɛrɛ fana bɛ k'u yɛrɛ ɲini dugu caman kɔnɔna na bi kuma ka gɛlɛn maaw ma laɲini min yɛrɛ kɛlɛ ko ka kɔfɔli kɛ olu ko olu tɛna se ka o kɛ nka u bɛ se ka min kɔni fɔ dugutaa siraw kan bi an ka bɔlɔnkunw na an ka karikuw na an ka soforokuw na sɔrɔdasi minnu sigilen n'o ye finitigi minnu sigilen n'o ye minnu bɛ yen k'olu kan ka poste de contrôle baara kɛ dugubaw donda la ko an k'a ko lajɛ ɲɔgɔn jɔlen na tiɲɛ don u bɛ maaw lajɔ k'u ɲininka k'aw ka papiyew bɛ mini nka caman na kɛba ala bɛ tiɲɛ fɛ wari minɛ barika ka bon ni papiyew olu sɛgɛsɛgɛli ye maa caman bɛ to yen ka don ni sofɛriw jiginna ka taa kaye yira k'a fɔ maa minnu b'olu kun k'olu ka kumaw fɔ ka dɔ di u ma a ko o y'o bannen ye muso dɔ ko ale bɔtɔ yoroso ka na Moti ale ye maritaba min y'a ɲɛ na a ka biométrie b'a bolo a ka sɛbɛn bɛɛ b'a bolo u ye min d'ale k'a fɔ k'a k'ale ɲɛna k'ale yɛrɛ tɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ ni minnu b'a fɔ 200 u n'a fɔ ko 400 ko ala sɔngɔw yɛrɛ tɛ kelen ye ko fana ka gɛlɛn kosɛbɛ fo ko ale ka Moti taga kasa ci a nun na kɛba maa wɛrɛw bɛ yen olu ko bi bamananjɔ ni wale kɛbaw ka se ka se sɔrɔ u kan mobili o mobili bɛ bɔ u k'a bɛɛ lajɛlen bɛɛ lajɛ segu donda san donda san bɔda min ye Moti ye Sevare ka taa se Banyangara Koro Bankas Bamako Kulikoro Kuremale Zegwa ko ninnu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan ka sɛgɛsɛgɛ bi sɛbɛn yɛrɛ la k'a lajɛ jɔnni ye mobili kɔnɔmaw ka jigi k'a fɛn bɛɛ lajɛlen lajɛ kɛba ko n'an m'o kɛ n'an y'an ta kɛ k'a fɔ dɔrɔn k'an ka sɛbɛnw lajɛ k'u latɛmɛ walima mɔgɔ kelen bɛ jigin ni kaye ye ka taa mobiliw latɛmɛ k'o ka falen yɛlɛma min bɛ se ka don baara la bi ni o kan ka kɛ ni maaw yɛrɛ nisɔndiyalen don la kosɛbɛ kɛba ko o baara ɲɔgɔnna bi o ka dɔgɔ kosɛbɛ nka Moti marabolo la min ye studio tamani maaw ye olu ye kuma di maa caman ma ye kɛba
komi ye Sevare donda bi kɔni martaba do mobili mana se ye aw bɛ jigin de pew bɛɛ bɛ bɔ mobili kɔnɔ sɔrɔdasiw de bɛ mobili kɔnɔna na a fan bɛɛ lajɛlen lajɛ ka tila ka sɛbɛnkow fana lajɛ o la sa n'o banna tuma min u bɛ sɔrɔ k'a fɔ n'aw kan ka taa n'aw man ka taa ni min bɛ sigi sen kan o bɛ yen keba ko dɔ fana ka fɔ dɛ ko anw yɛrɛ de kelenw ni nin ko nana daminɛ ni faamaw y'a daminɛ k'a fɔ ko k'a sigi sen kan an b'a fɔ k'an ka teli an pereselen don anw ta ma se nin na Mali kɔnɔna dɔrɔn ni kan Segu ni Bamakɔ dɔrɔn cɛ a bɛ k'an mafiyɛnya k'o fana ti ɲɛ baara in na dɛ n'o tɛ ko Sevare poste la bi Sevare donna n'a bɔda mobili fɛn fɛn bɛ tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kɛnyɛrɛye fara faso ta kan k'aw bɛ jigin ka bɔ mobili kɔnɔ pewu u bɛ mobili sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔ fɛn t'a la aw bɛ tɛmɛ nka fana kɛba ko Siyenso yen kɔni ko yen ma nɔgɔn dɛ yen de kari kelen kɔnɔna na 300 ni 400 bɛ minɛ mɔgɔ dɔw la wa k'i fa fɔ k'i ba fɔ cogo o cogo ɲɛmaa si ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko la ko maa mun b'o cogo la e bɛ se k'a dɔn maa ɲɛ yeleke dɔn cogo di e bɛ se ka siganamaa dɔn cogo di e bɛ se ka kow sigi sen kan cogo di kiba dɔw fana ko min ye an ka transport dɔw bɛ yen olu kɛlen ka fɛɛrɛ mun sigi maa si tɛ don olu yɛrɛ ka kari kɔnɔ fɔlɔ ni bugunatigɛ sɛbɛn t'i la ni e yɛrɛ de nana k'a dɔn k'a fɔ k'e bugunatigɛ sɛbɛn t'e la dugutaa sɛbɛn t'e bolo olu jɛra i ka pasiyo kɔ i tɛ don olu ka mobili kɔnɔ sabula olu b'a kɛ mun na u yɛrɛ ka lakana fɔlɔ k'i dɔn k'i bɔyɔrɔ dɔn olu b'o mara u bolo ni ko kɛra maa hakɛ min bɛ mobili kɔnɔ o dɔnnen don cogo min o bɛ baara nɔgɔya olu bolo nka bi duguden caman ye min ɲini ka kɛ ni jamana yɛrɛ lakana ni jamana basigibaliya ye keba o de ye ko dɔ ka fara sɛgɛsɛgɛli kan an ka pɔsiw la maa minnu b'a baara kɛ u k'a baara kɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'a fɔ sɔngɔ min bɛ sara ni papiye t'i bolo sɔngɔ min bɛ sara ni papiye b'i bolo sɔngɔ min bɛ sara n'o y'a sɔrɔ i ye ko kɛ sɔngɔ min bɛ sara mobili yɛrɛ ka kungo la o bɛɛ lajɛlen ka nɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a ye ko n'o tɛ k'a daminɛ Moti ka taa Gawo keba k'u b'i ɲɛda de lajɛ dɛ i ɲɛda de bɛ lajɛ min bɛ se ka sara cogo min wa nin bɛɛ la transporteurs bɛ yen bi keba olu b'a fɔ finitigiw ɲɛna tuma caman a ye n'an ka mobili kɔnɔna lajɛ anw yɛrɛ sigalen don an ka mobili kɔnɔ mɔgɔw la keba olu transporteurs ko ka k'u ye dɛ an ka poste mɔgɔw minnu bɛ jɔ poste la dɔw yɛrɛ ko sisan ko in bɛ cogo min olu sirannen don min na an ka dugubaw dondaw bɛɛ lajɛlen ka falen maa minnu b'a ɲɛmaya la k'a bɛɛ falen finitigi fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen ka na ni kuraw ye minɛn fana ɲuman ka ɲini ka d'u ma wa keba k'a kana kɛ tile fila baara ye dɛ a ka kɛ kudayi de ye n'i bɛ taa dugu la i k'a bila i kunna ko n'i bɔra Bamakɔ da fɛ aw bɛ jigin n'a ye waati min ta aw b'o kɛ aw bɛ fuya aw bɛ tɛmɛ aw yɛrɛ ka lakana don n'aw sera Segu donda la aw ka jɛn n'o fana ye Segu bɔda ka taa se san bɔda ni san donda ka taa se Moti bɔda n'a donda n'i bɛ taa Bayangara o fana bɔda n'a donda n'i bɛ taa Gawo ka taa se Douanza ka taa se Goni ka taa se Gosi ninnu bɛɛ lajɛlen na keba ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ni maa min bɛ taa bamananmaw de fana fɛ a ka sigi sen kan maaw ko ni nin sera ka kɛ keba k'an ɲɛ bɛ bingali caman na an ɲɛ bɛ wulikajɔ caman na pɔsiw mana sécuriser pɔsiw mana minɛn sɔrɔ pɔsiw mana kɛ cɛden ɲɛnama caman bɛ yen ko bingali caman filɛ nin k'a bɛ bali sabula pɔsiw olu fana bilama u caman tɛ yen tuguni u caman bingali kɛr'u kan wa ko n'i y'a jateminɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu u bɛ ɲɛsin olu de ma n'u y'olu gosi ka bɔ yen tile 2-3 u bɛ sɔrɔ ka don duguw kɔnɔna na k'u sago kɛ ka yɔrɔ kɛ sa don min ka d'u ye waati min ka d'u ye u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ fɛɛrɛ dɔ fana b'u bolo keba u tɛ gosili kɛ yɔrɔ si la finitigi ka surun yɔrɔ min na wa n'u bɛ na u jamaba tɛna dɛ u b'u tila de e bɛ maa saba ni min ye da la o dɔrɔn tɛ dɛ u tɔ bɛ tu kɔnɔ yen k'o fɛɛrɛ de kan ka ɲini bi n'an bɛ fɛ ka lafiya nka maa caman kɔni ko n'i yɛrɛ bɔra kɔkan kana don Mali kɔnɔ keba i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ i ye maliyɛn fɔlɔ tellement an ka poste kɔnɔnaw la min bɛ da mɔgɔw kan ko ɲɛmaaw y'a layidu ta siɲɛ caman n'u b'a fɛ AES ko in ka sigi sen kan u ka wuli ka jɔ kɛ poste ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale kɔnɔna na